Parlement malidenw Mali fangabolo min bɛ jamana kɔ kan an ka wasabulonba n tubabukan na n'an k'a ma ko Assemblée citoyenne de la transition civile du Mali en exil a ye sɛbɛn kura dɔ bɔ karidon tɛmɛnen ni ma fili a bɛnna kalo tile 18 ma mai kalo ka banfangana k'a da don Mali la. Banfangana ye mun ye? Désobéissance civile tubabukan na. Ni banfangana in a sɛbɛnnen don mun na? Sariya kisɛ kunda a sɛbɛnnen don an ka jamana olu sɛbɛn b'a la an bɛ min lakodɔn n'o ye san 1992 ta ye sariya kisɛ 121 na n'o b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka muruti ka ban fanga la, fanga min kɛra bɛnkɛnɛjɛni fanga ye, fanga min ma suganti, a t'a fɛ ka suganti, a t'a fɛ ka kamasegi kɛ jamanadenw ye, a bɛ ka a ka fanga boli jamanadenw kan ni maa minɛ ye ani maa faga. A tɛ ka jaabi kɔmasegin kɛ jamanadenw ye baara min kalifala fanga la n'o ye lakana ye, n'o ye ka sɔrɔ sɔrɔ yiriwa, n'o ye ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔ. Fangajugu in dɛsɛra nin bɛɛ la. Tɔn minnu bɛ jamana kɔnɔ n'olu ye fadenya tɔnw ye minnu bɛ fadenya ɲɔgɔn na hakilila sira kan ka jamana denw lafaamu ka fanga ɲini a y'u bɛɛ ci ka bɔ yen. O cilen ninnu ani sariya sɔsɔ wale caman minnu bɛ yen faralen don ɲɔgɔn kan u bɛɛ kosɔn banfangana da donna Mali la. Parlement wasabulon y'a ɲini anw fɛ ko gouvernement ka sɛbɛn kura ta ka ni banfangana in ka lawaleya ka encadrer n'o ye ka fɛsɛfɛsɛ ka bila sira ɲuman kan a kana dankari kɛ jamana yɛrɛ ka sebaya la nka a ka se ka dankari kɛ fangajugu min bɛ Mali la cogo di? O fangajugu a daga bɛ bɔ malidenw da la. Ni ye sababu ɲuman ye ne ma k'a fɔ jamanadenw ye ko a bɛ ɲani min kɔnɔ, a bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ, a bɛ sɛgɛn min kɔnɔ, lakanabaliya, nansɔngɔntanya, bɛnbaliya min ni an ka jamana kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ faamajuguw nana n'a bɛnbaliyaw ye ka kow ɲini ka bɛnkanw fara ka bɔ yen k'a ɲini ka ko bɛɛ kɛ mugu ni kisɛ ye ka maaw kunkolo don bɔrɔ kɔnɔ ka maaw bali u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen na, hakɛ minnu b'u bolo u ka ɲɛnamaya kosɔn, hakɛ minnu lakodɔnnen don jamana yɛrɛ olu sɛbɛn fɛ n'o ye k'i da sago fɔ ka t'i sago i ɲɛna yɔrɔ la, k'i ɲɛna lajɛw kɛ, k'i ɲɛna tɔnw sigi, ani politiki hakɛ minnu bɛ jamanadenw bolo n'o de ye jamanadenw olu de kan ka jamana fanga suganti. U man ka bali o la sababu fosi fɛ. Ni gɛlɛya minnu bɛ anw kan malidenw anw bɛɛ lajɛlen kan anw minnu bɛ gouvernement la jamana kɔ kan an ɲɛ b'a la. Anw ka gouvernement sigikun de ye ka nin gɛlɛya ninnu bɔ aw kan. An b'a yira aw la k'a fɔ an ɲɛ b'aw ka gɛlɛya la, an b'aw ka gɛlɛya dɔn. Aw ka gɛlɛya a bɛ an bali ka sunɔgɔ. Nka an bɛ baara la ani an jɛɲɔgɔnw ani Mali ni jamana fɛn fɛn kan k'a bolo di ɲɔgɔn ma, an bɛ baara la walasa nin fangajugu in n'a wulila
a tɛ wuli ni maa si fɛ ni anw jamanadenw tɛ. Anw de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma. A ye fara an kan jamanadenw. A ye fara an kan jamana kubedaw. A ye fara an kan jamana kulomaw. A ye fara an kan jamana laadatigiw. A ye fara an kan. An ka jɛ ka ni fanga jugu in bɔ jamana kɔnɔ. Ni fanga jugu in bɔra jamana kɔnɔ, ayiwa, an b'a fɛ ani an jɛɲɔgɔnw ka baara kɛ sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo di kura ye jamana kɔnɔ. O dɛmɛw an b'o sira kan, an b'o baara la. Ka baara kɛ basigi bɛ se ka na cogo di jamana kɔrɔ. O basigi tɛ na fo politiki min bɛ yen nɔ lakana sira kan, o politiki in ka yɛlɛma. Ka fan bɛɛ kɛ mugu ni kisɛ ye. An ka ɲɔgɔn faga. Ka sibiliw faga. Ka kabilatigiw faga. Ka sɔrɔ kiri tɛ bɔ a la. O tɛ bɔ a la. O tɛ jamana suma. Politiki min bɛ na ni sababu ye jamana basigili a ka kɛ sira caman fɛ sɔrɔ o bɛ jamana sɔrɔ yiriwali sira b'a la. Bɛɛ ni kelenya kana jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Kabilaw ka bonya u ka hakɛw kɔnɔna la, sigidaw ka lamɛn, mɔgɔw ka seko ni dɔnkow o ka dɔn u ye, u ka kanw ka lakodɔn u ye, ka diinɛ ko n'o ka d'u ye n'o b'u bolo ba la o bɛɛ ka lakodɔn u ye. Nin bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan ani jamana yɛrɛ mara a bɛ kɛ mara ye cogo di, mara min a bɛ an jamanadenw de ka bila la. Maa si tɛ fanga ta diyagoya la k'e bɛ se ka kɛ jamanadenw, k'e bɛ se ka kɛ jamana masumabaga ye. I bɛ na ni balawu de ye jamana kɔnɔ. Ka d'a kan i ye fanga min ta, fadonto de don n'i y'a ta. I ta tɛ. Jamanadenw bɛɛ de ta don u b'a kalifa, u bɛ jɛ de k'a kalifa ɲɔgɔn fɛ, kalafili sira fɛ, kalifa ɲɔgɔn fɛ. Tɔntigiw la minnu hakilaw ja. Maa o maa i mana fanga ta mugu ni kisɛ la, i bɛ balawu de wuli jamana kɔnɔ. An b'o baara kan walasa anw yɛrɛ manadenw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka binkɛnɛjeni fanga bɔ an ka jamana kɔnɔ. Fanga jugu minnu bɛ yen, fadonto donna minnu bɛ yen, an k'u bɔ jamana kunna. Mali a ka segin a danbe kɔnɔ. Mali a ka sigi civilisation kɔnɔ. Civilisation ye mun ye? Danbe. Civilisation ye mun ye? Mara ɲuman. Civilisation ye mun ye? Ni jamana mara bɛ civiliw bolo, a bɛ fɔ o de ma civilisation. Ni jamana bɛ mara sariya kɔnɔ, a bɛ fɔ o de ma civilisation. A bɛ fɔ o de ma danbe. A bɛ fɔ o de ma kodɔn. O kosɔn an bɛna sariyakisɛ min ta jamana wasabulon ka yamaruya kɔnɔ, a sariyakisɛ a y'a bato walasa banfangana désobéissance civile a min bɛna da don jamana kɔnɔ a ka kɛ sababu ye fanga jugu in daga ka bɔ an da la, nka a kana fɛn tiɲɛ jamana ka jamanaya la, jamana ka masaya la, n'o ye jamana ka sûreté ye. Hakɛto b'a la.